awni yama an bena krɛpu de faraka. Ani kiwi ji kɛlen do ka fara kan ani kiwi fɛɛrɛni ɛɛ ɲɛb'ala nibko m kiwi de ifɛ nbej nmrbji fan dɔ la an be kiwi pasi ka ji litirilacɛka la i be jiko i kɛ k'a bɛ i yɛrɛ sgm an m'an ka nmurubji fana far a sinin ɲuman an bɛ na a sɛnsɛ sɛnsɛli ko fɔlɔ la an yɛrɛ bɛɛ b'a kalama k'a fɔ n'i b'a fɛ a ka kɛ i n'a fɔ minnu bɛ butiki kɔnɔna na i b'a sɛnsɛ sɛnsɛli ko fila la dɛ walasa a ɲɛ ka kɛ kabako ye. a sɛnsɛni ɲuman filɛ nin ye an bɛ sukaro ni sukiri wane k'a la i b'o ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma an b'a ɲaami ɲɔgɔn na dɔrɔn.

an bɛ nɔnɔ litiri tilancɛ k'a la ka sɔrɔ k'a doni dabɔ ɲɔgɔnna sa an b'a do ɲɔgɔnna fo shɛfan ninnu kuru bɛɛ ka yeli n'o y'a nɛrɛ in ye fo ka ɲɔgɔn bila. an ka shɛfan nɛrɛ kɛlen ka ɲɔgɔn bila an fari ni temivɛri ɲɛ fila k'a la fɔlɔ an b'a n'o do ɲɔgɔnna an yɛrɛ bɛɛ b'a kalama tuma dɔ la a bɛ taa kɛ de k'a bɛ kuru i bolo sab Odeyato, ya to, na kera kabi na kuru doron, nebe si nga tente ten ka, bote me wo Komi temete ba an an ba do anako sebe. na temi veri nyekili faraka. farni temi veri nyekili, an bo de faraka mfun. Ibi jando, wasa, akan na ta cha Sabula, farnun jimi chogo te kili Farni temi veri sababi komi na fo 300 ml. Koma o ne a bote

miniti kelen bɔɲɔgɔnkɔ dɔrɔn i yɛrɛ b'a ye a sanfɛla bɛ sin ka simi ten tɔ n'a simina an b'a yɛlɛma fankelen kan bɛri ka di ne y'ale ko in na kosɛbɛ ne bɛ bɛri dɔɔni jɔsi jɔsi a sanfɛla la ka sɔrɔ k'a ni yɛlɛma tuguni walasa bɛri ka yeelen ka don a fɛ kosɛbɛ ale baara ɲɛna an b'a bɛɛ kɛ tanjokan yena. kɛrɛpu baara nɔgɔyale an fɛ an benaan ka kiwi tigɛcogo de ɲɛyir an ka kiwi kol jɛl pasi an benaa dkun ftigɛ abeku ftigɛ kabɔ a la o de b'a to n'an kilala baara la n'an y'a sigi yɔrɔ min na a be to a yɛrɛ ma k'a sɔrɔ a mabɔ a nɔ la o kɛle kɔ an be sɔrɔ kana muru dduma ta i be muru yi se yɛrɛ de a kɔnnna de an benaa tigɛ k'a kɛ i n'a fɔ buusni kɛko i b'jija ka kɛ murddm waas a tigɛko ka se ka ɲafɛ

nini maana manawo ayao nie wo